Mali finitigilakaw olu ye minɛn dɔw minɛ minɛn minnu bɛ yen n'u kun ɲɛsinnen don banbagatuw ma walasa ka dɔ fara u ka fanga kan an balimaw aw bisimila malati ka bɔlɔlɔ siraw sanfɛ kunun kalo tile 22 kɔnɔna la état-major général des armées ko a bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya mali kɔ kan ani mali kɔnɔ ka yira k'a fɔ ko u ye minɛn caman minɛ minɛn minnu bɛ yen nɔ n'u kun ɲɛsinnen don banbagatuw ma u dagayɔrɔ la a y'a yira k'a fɔ ko ninnu ye minɛn ye minɛn mun kun bɛna dɔ fara banbagatuw ka kɛlɛkɛminɛn kɔni kan walasa ka sebaaya d'u ma wa ko ni minɛn ninnu dilanna azi jamana dɔ de kan wa u donna mali kɛrɛfɛ dugu dɔ de fɛ k'u kun ɲɛsin mali kan ala ni ayasi maaw ka bolodi ɲɔgɔnma an'u ka baaraɲɔgɔnya sababuya la k'u sera ka nin minɛn ninnu kɔni minɛ minɛn minnu minɛla nin makofɔlen ninnu na n'o ye pinɛ ni samuyɛri 20 ye turban ale ba 4 alanjɛsipɛri ba 3 ani kɔ tereyi teni o ba 4 teni mun kulɛri ye kaki ye o 200 makɔrɔ mun minɛla u la n'u ka banbagati tɔgɔ sɛbɛnnen b'o sanfɛ k'o ye ba 4 ani kɔ ye écusson avec l'instruction du groupe terroriste o ba 2 ani kɔ chandelle carton 25 o de minɛla ni makofɔlen ninnu na mali finitigilakaw fɛ ani min ye AES service secret mɔgɔw ka dɛmɛ ye a yirala k'a fɔ min ye nin minɛn ninnu kɔni minɛlen ye an ka autorité maaw ko olu kɔni sera kiribulon la kiribulon min bɛ se ka ni kiiri kɔni cɛlatigɛ k'a yira k'a fɔ ko o ma jugu dɔw bɛ yen nɔ u bɛ fɛ ka mali kɔni dafiri olu kɔni taara o kiiri kɔni tigɛ an bɛ wagati min na ko bi min ye état-major général des armées ye k'ale bɛ AES maaw ka service secret maaw fo kosɛbɛ sabula olu kɔni ka jija n'u ka baara kɔni cɛsiri la u ye dɛmɛ don mali finitigilakaw ye wa k'u sera ka nin baara ɲuman in kɔni kɛ an ka jamana kɔnɔna la i n'a fɔ état-major b'a fɔ a ka kuma tɔw kɔnɔ cogoya min na nin baara ninnu ye baara daminɛ dɔrɔn de ye nka baarabaw bɛ sen na walasa ka banbagatuw ci latunu walasa ka banbagatuw si latunu ka bɔ mali kɔnɔ ani AES jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na